collège électoral. Bi jumadon sɔgɔmada in na Mali gouvernement y'a laseli kɛ ko min ye sariya bajukura kunkanko wetew ye ko o na kɛ juin kalo tile 18 san 2023 campagne minnu bɛ kɛ a kalataw ɲɛ olu bɛna daminɛ juin kalo tile 2 san 2023 kɔnɔ min ye soldasiw ye ko olu bɛna kɔn ka wete olu ka wete o bɛna kɛ juin kalo tile 11 san 2023 min ye a kalata kofɔlen campagne ye olu datugu kuma o bɛna bɛn juin kalo tile 16 waati ma jɛkulu minnu sigilen do kalata baaraw labɛnni kama Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu ni jamana marabagaw bɛna ɲɔgɔn ye karidon juin kalo tile 18 ka kuma kalata labɛnkow kan hakili jigila ni wote in tun bolodalen do kabini masi kalo tile 19 tɛmɛlen nga a bɔla dɔgɔkɔrɔ jamana marabagaw fɛ ko ka sababu kɛ kalata jɛkuluw ka lasigidenw sigili ye jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani ka jamanadenw ladɔnniya sariya sunkura gafe kan an b'aw ladɔnniya ka fɔ ni wete in bɛna kɛ sababu ye ni ka ɲɛsi kɛ jamanakuntigi kalata nata la san 2024 Mariam Kuyati ka laseli do Bamako VOA Bambara Annexée au présent décret.